waati ye waati ye moro awa ni ye kunnafoni ni an sigila kɛnɛ kan an bɛ filɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo k'a jira maaw la k'a fɔ anw b'a ta nanzarakan na ni k'a yɛlɛma bamanankan na i yɛrɛ i ni sɔgɔma mantɔrɔ si tɛ yen nɛgɛ karafe a bɛ bato mantarawere bolo min ye ale bɛ nɛgɛ karafe la bi a dabali b'a la a tɛ ka yɛrɛ bɔ dɛ n'o de fɔ an na a tɛna jago kelen moro awa tabili ture a tɛ o fɛ minɛ ale kɛn bɛ awa ka dɔ k'i sigi réalisation na moro a man bɛ difu la bi an n'a tigi fo k'a wale ɲuman dɔn ɔ ko ba de yɛrɛ fari o man d'a la fana fari ma jo fari ma jo dɛ zɛri ale bɛ bolo la ko n'a kɛra dara ye sa kɛ dara kɔni daramani kɔni awɔ a kunna jara darani a ma sara ta in jamacɛ la ala tun bɛ kɛ fɛn cɛ dɔ ɲɔgɔn de jɔnni ni a kun sara n'a ka dara n'a ka kɔnɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa a tun bɛ kɛ cɛ dɔ ye o cɛni kamalenni Dakwa. Wala Yusu ko yakli kay kojugu wala Yusu ale yɛrɛ de ko don ale ye Dramani Kone kunna ja a ma sara a ta ni ɲɔgɔn cɛ n'a tun a sara yen dɔrɔn an b'a ngo cɛnin don ala ka kunna ja ala ka sɔn ɲuman d'a ma jamana kun b'o kɔfɛ k'an kɔlɔsi Kuyate Awa Keyita ka maaw bisimila marketing la sa min ye Tamura ale ni Mamadu Ndaw olu bɛ moro o kuma min ye k'i fo k'i waleɲuman dɔn a diyara ne ye groupe ba in ka kɛnɛ a basi t'a la Ami a n'a ka misɔrɔ siricogoba ye a n'a ka groupe moro ka taa fara yɛrɛ ɲɔgɔnna Ndawla sa ɲininkali nɔ dɛ i yɛrɛ wolowolo faamu awɔ madame Bamba Fatikaya n kelen douanière Gise Inigila hali ni Bamba dimina n kelen hali Bamba dimina n ka foyi t'a la n kelen ta don pas faut gando ya neta kabikele ala koso donc on s'en a pas non, on se marque pas, mais on se dit les vérités. Maladie les vérités. On se marque pas, mais maladie les vérités. Fatika ya yepa me. Orode. Ala ka nguna ja. Amin. Muro ala ka tawu man. Ya Rabbi amma. Mantora city la. Me ala tanu Yusuf. Alhamdulillah. Yere dum. Mantora city. Alhamdulillah. Bayni dum songa. Karasita la. Injoro na ko folo folo doy. Di basi tolula. Alhamdulillah rabbil alamin. Okmana Yusuf ambe bela jele foka be barikada. Faso kono faso koka. Anw ni olu bɛɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jabaru wahidu sofla masa bɛsɔn masa kodo anw b'a tanu k'a barikada donc an sigi masakɛninw bɛ t'u dantigɛ i k'a dɔn masaba min ɲɛkɔrɔ i k'a dɔn anw kan b'o masaba in ma ala jabaru anw kan b'ale de ma koyi k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn arasulu bɛ tanu k'a waleɲuman dɔn k'a barikada nɛɛma ni kisi o b'a ye ala k'o jida kan an masaw k'olu fo k'u barikada u sara tɛ anw bolo an tɛ se k'u sara yɛrɛ foli ni tanu ni waleɲuman dɔn ni barikada mana bɔ yen an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ dugawu k'olu ye sanga ni waati yan'an k'an pan k'an bila kɛnɛ o kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jidi kɛ lafiyaw la foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ka lahara sɔnsumaw ye Yusu k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ta don kɔnɔ sabu maa si tɛna kɛ yan domori ye maa tɛ kɛ si ye o kadira kɔnɔ kununko an tun bɛ giringajɔ ni ŋaɲakiw la n'o ye kɔɲɔw ye furusiriw o kumana fɛn fɛn kɛra kununko ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ furututu ye ka bada k'o sigi nɔgɔya u ye k'u funun fɔ ɲɔgɔn kɔ an yɛrɛ y'an dani kelen kɛ kununko n'o Isa Sanɔgɔ ta ye jalakɔrɔji nka a ma ja dɛ a ma ja dɛ alu ka madamu ale tun ye denba ye alu kamara ka madamu kɔni donc nin b'a yira ko Yakuba Konate sen bɔra alu Guyagi Kamara ni Yakuba tun bɛ waso n'a ko ye alu filɛ k'a marqué i m'o fɔ alu ye na dɛ ayiwa Yakuba b'a la dɛ ko Amigino ne t'o fɔ ne b'a t'u ka kari ɲɔgɔn na de o ne bɛ dɔwɛrɛ ɲini o kɔ wa dɔw b'a fɛ ale ni an bɛ ka bila ɲɔgɔn na ni a Yakuba bɛɛ ani Yakuba Konate u bɛɛ ka kari ɲɔgɔn na ye o tɛ ne ka kunnawolo ye wa a banna Yakuba Konate kɔni ale muso y'a bɛɛ de ye ale n ko muso tarantɛni de b'a bolo o bɛɛ na taa a ma wasa an b'a cɛ ta ale ni alu Guyagi bɛɛ an b'u cɛ ta an y'a bɔ diinɛ na a ye misiri jɔ a ka su
c'est donné des avis à Bouta Amaine. Oh, alou fleka marqué ne daten non. Wa bonyon. Wa bonyon na. O ma yusu go beki bismillah. Kado amba fo chugo mina wati sera. Kuna fo ni tuma mana se, o kuma na ambe facilité bon taka kono kuma lo se ni alaka je. Kulo nyegela joko nyuma ko no ya ikado lame bo ya ni fleko nyuma. Kala se ko nyuma no ya anye shuwa ko letigo ni nege shuwa tigo kama be ka chari alako no ya yusu ko bismillah. Muro saha o kuna funi folo ne ko ni ba de ma awo Yusu yembo nyala ki bonya gado kafo ni yadi amba mine ni barika ye femi le malien ale kuma ne do be mali ani faransi ni nyonje abasane do wajnye dongo do be fara akoka femi faransi ga uka kuna foni cherenzira uye ugloni malila ya amabe uma ali doni wanya glo me anya glo sini amma gloni folo ola kwe mi nyuka latigide anyo gwenga wulusho nofe ya kaburije junju ko no son excellence Joël Mayeri otale ko janvier kalo temene ibaye kafo ko minyi ka do siga kumbe aleka ko tabulu la kafo ka kono jelende aunga jamana akatabulu kono la o kono je abaliya de kera sababu ya anya gwenga wulusho nofe o femi franje fanga mawi ufle ni ka do ka ngenye nyimituguni ka sabu ke munye uli ka joke ka faransi kuna fonisirao ko olu glo enve en folo akera ka bene araba temene gouvernement aya ngene ya sirika benoye ko minye RFI radio na France International alenu kai ka do jabarani mimbe France 24 ko mali sirike nani bela kwa jati fle wa kuma kanti lase yatu ka be glo fo kata fo wati mingera o ka kala ka do kangari chien uye ka wati buluda ndinga fu ye ko minye marsikalo klebi sabani kele o ka soro uka ika do ke maso nu ni jabaranu be uka koso ni kasa o chega bo malle abana ofana ko femi ka do ka fo ndendo e marsikalo kle nani temene femi nunu nga kuna foni doku ya cheringa nyeshi au nga jamana ananga ulumasi tabawo mano e fama e yoro chinye kuma unika jibina ko ludda auna ko fama te dore la ika do ko ka fibilu nikene karaba ko lubugo ke sofara o famvelaula ko ka klaka mungetuguni ka jalakita ka nyeshi au nga ika do ka fo mauta favanga tabuluma kulutika ika do sharia bato ko ulutika ika do mejo sharia okutiko haga matarafa ko mali sorodasi ubi ka ikado dandeme waleke o kuma munu vile niye ko tieni kuma ode do ikado jamana la no kuma ode do kuma na utora ni ko kuma bansi na ode la akaja minyi ikado mali ni ikado Mauritania ni onje ko soni doro ubi na barbalo do jamana fulani nyonje wallahi ka sabu ke nenguno ka jibi na galombatike ko kuma na gelaya do ni jamana fulani nyonje ku ya onga jamana wolo masi tabawo no ye wolo masi sorodasi uye ko lu jalaki ko Mauritania jamana de munu ndununa ani munu yana Mauritania mali danjela ko ikado ka foko oyango ulumasi tabawo noye ko yo kuma munu mvoni ko ye kalode ye wa kera sababu ya kumna gelea do ani Mauritania che atura doni family de kera jamana flying verne ankishira nyo ikado furuguma o kuma na ko minye ni kuna foni chejugu nununye kuna foni lano goloni ikado kuna foni munu mbe nu techie ye ka jamana to chie ka jamana ulumasi tabawo to chie ani marake ba munu mbe sano e franje fanga ke bawe ko lu bela jile to chie o kuma na ko minye anga ulumasi tabawo ye ko minye uye ko luye dangari Mauritania sibilu la ko awni uluka danjela jamana fla ya famu aw mafonyo ngofiu akunda boro kama ko ba damandande o de anga franje fanga mawo uyu ni toro ko sebe ay waku be ka jamana yere buruja nye dongodo uka kuma so ni jabaranuna anga ulo masi tawa ubolu buruja ko luto chien ka galabu kare ko baro ta ko lu segere uka kuna voni chejugo munu mbilla teme iba ka fo yusu ko femi ka doko o damandankulu mimbi sena ku balane do kuma dola be wati jambo ko uyo fana boro do ma kala do nyina ka benoye ku ya jira ko minye irisu ka jamana de mercenaire do be on veya ko lu to ko wakinere ko umasika dalu shisoro umasika boni ika do ko kuna foni ko gelen shi mimba jira ko wakinere ba nga dugu ko kaya anga manyema ukala ka afuye ko kalodo ko wakinere tianga miye kalangara mo ye irisu ko olu ko nembe on veya onata bede ku dabala ne do den wakinere ko lo usigi uwule ko wakinere ka soro dalu shitu bolo ubisika bolo shi mimma ko ni be kunye ka tuluke tasuma laye o de ya to sa anga manyema uyusiki ku miri ka jetemine ka foko kuma anga ni kuma so nunga la silisira ka bela jile glo no to bina anga jamana blisa gadama o mingera Manuel Macron atonji ulila Manuel Macron aye ikado akako dakene kansa ama ala adugo ala musate mene ka be anga manyema yeni kuma tige udawa ka bara fana buluda ko kuma na Manuel Macron masega jo ayi mumvo kale bina seria o ma wele ku kanyangeli kurata ka on segere ka sabuke ni awo
a den to olu ya awo wallahi olu a den olu yo mais min fi olu b'a duwawu de ɲini mal a bɛ nin na n'a tora ka nin fɔ Niger Burkina Côte d'Ivoire o jamana denw fana b'u yɛrɛ ye k'a fɔ olu ka président o bɛ Faransi ka mara la a ka baarakɛminɛnw de don a ma dogo a dogolen da yɛrɛ y'a da kɛnɛ kan ka bɛn ni Alamusa ye o kumana min y'a ka dusumakasa ye k'a bɛna CEDEAO ni UMOA su ka kɛ anw kan ko olu k'a lajɛ ka ŋaniya kura siri ni ka ɲangili kura ta ka anw sɛgɛrɛ ko Faransi b'o kɔkɔrɔma don nin kɛra Macron ka kuma ye o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ k'a taara ɲɛ a ko o kumana ko sini bɛɛ k'ale bɛ Ghana jamana ɲɛmaa wele o min ye CEDEAO ma ɲɛmaaba ye bi n'o ye k'a dɔn Nana Addo Akufo k'ale b'o wele o k'a dɔn ɲangili kuraw ta ka ɲɛsin Mali ma min bɛ tali kɛ olu k'a dɔn kunnafoni lase sira ninnu gulonni na o ko a filɛ k'a da kɛnɛ ka nin ye hali n'a y'a sɔrɔ CEDEAO a maa ɲɛmaw y'u dafasa ja i ko fasa ɲimi wulu da dɛ Macron filɛ k'a gɛn k'a jɔ u la nin ye ko Macron ka kuma in b'a jira ko CEDEAO b'ale de ka baara la UMOA b'ale de ka baara la o kumana ko n'a ye min f'u ye u b'o de kɛ o kumana a ka kuma in b'o de da kɛnɛ kan ko CEDEAO i b'a ye k'a fɔ ko olu ye i k'a dɔn sariya sɔsɔ ɲangili min ta ka anw sɛgɛrɛ ani i k'a dɔn a ɲangili bingani ɲangili k'a ta ka Mali sɛgɛrɛ o kumana ko jaja Macron ka ko laɲininen don k'u y'u dafasa gɛlɛya nka jɔlen fil'u la nin ye Macron yɛrɛ y'a sɛmɛntiya a ka Alamusa do kuma la k'a jira k'a fɔ ale bɛna CEDEAO bila Mali la o de b'a jira k'a fɔ ko CEDEAO y'a ka namugula sogo ye n'a y'u bila min na u b'o kɛ o kumana ko min ye k'a dɔn furanjɛ fanga ye ko o ka waati boloda ko la ko anw ni CEDEAO tɛ se ka ɲɔgɔn faamu ka Macron t'u kɔfɛ o cogo si la furanjɛ fanga mana min fɔ CEDEAO b'i ban o ma ko Macron de b'u kɔfɛ wa anw n'u ka ɲɔgɔn faamu k'a tɛ nɔgɔya dɛ ko n'o tɛ n'i y'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ fanga ma dafiri anw kelen fɛ yan koyi Burkina Faso olu ye i k'a dɔn kalo 36 k'olu b'u ka furanjɛ fanga k'o kɔnɔ o tɛ san 3 ye wa fɛn ma bɔ o la Laginɛ y'a ta kɛ o cogo kelen na fɛn ma bɔ o la ko Tchadi bɛɛ i k'a dɔn jɔn bolo fanga dafirila tɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ fɛn ma bɔ olu si t'a la nka Mali wa a kɛra i n'a fɔ anw ye sɛ n'a bo tobi ka di CEDEAO ni UMOA ma jaja Macron de b'u tɔnkɔrɔ k'u su ka kɛ anw kan o kumana ko Mali i b'a ye k'a fɔ ko u ni anw ka jɛ ko gɛlɛya b'a kɔnɔ o kumana ko munna nin bɛɛ lajɛlen y'a ta fɔ fɛn ma bɔ o la nka Mali ta mana fɔ o ye balawu ye o kumana an b'a jira sa an b'a ye sa k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn bɛnkan ye ni olu ni anw ma bɛn Malidenw yɛrɛ dama ka bɛn politiki ko nasira ni adamadenya nasira la yaasa an k'an yɛrɛ bɔ nin ko la n'o tɛ a ma nɔgɔ dɛ o kumana ko an b'a lajɛ a tɔ mana kɛ min ye an n'o lakale min ye Y Mariko ye ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a bɔ le Malien kɔnɔ u ka bidon boli ko RT France u y'o jɔ u y'o tigɛ ko Y ni invansera ayiwa ko olu ka kunnafoni jɛlen sira ko k'a bɛɛ gulu fɛn ma bɔ o la o bɛnnen olu la a ma bɛn anw na olu ye Ala denw ye anw bɛ Ala ka so lamɔ la a barika Ala ye Ala k'an kunna diya mura an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min na ma ta o ye soir de Bamako ye délégation Washington i k'a dɔn olu bisimilala colonel ministre Sadio Camara n'ale ministre de la défense et des anciens combattants muru ni délégation ba in olu min ye l'américain wa olu de u ka délégation o de bisimilara anw fɛ yan Sadio Camara fɛ Faransi kun bɛ k'olu fana su ka n'i y'a dɔn olu na kɛ k'a faamu hali Allemagne y'a faamuya bɛɛ y'a faamu muru min ye nin délégation américaine ni i k'a dɔn u ka sous-secrétaire d'État à l'organisation internationale Michel Sison ambassadeur Amérique jamana ambassadeur Denis B. Haken muru i k'a dɔn ninnu kɔni u bisimilara maa min fɛ o ye Sadio Camara ye Sadio Camara Masumale yɛrɛ ka fɔ la ale ministre de la défense et des anciens combattants moro ni a kun titi dɔwɛrɛ min ye aw k'a dɔn MINUSMA o ka taabolo o ka mandat o bɛ se ka kurakuraya anw ka jamana kɔnɔ cogo min na min ye secrétaire des Nations Unies moro aw k'a dɔn ani sous-secrétaire moro ninnu kɔni ye wulikajɔ min kɛ a kun ti dɔwɛrɛ hali bi min ni aw k'a dɔn u ni Mali bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya cogo min na moro aw k'a dɔn Mali i k'a dɔn aw min ye ambassadeur min bɛ yen n'o ye Denis B. Haken ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ Mali gouvernement i k'a dɔn olu ni MINUSMA ko gouvernement man tɔɔrɔ si ye MINUSMA ka ko la MINUSMA kɔni ni Ala sɔnna ma min ye taabolo kura o na d'u ma min ye ni kura o na fiyɛw ma moro k'a lajɛ aw k'a dɔn yɛlɛma kura ka don a la an sɔnna ka ban
ka sɔrɔ yɛlɛma kura ka don a la min bɛ se k'a to jamanadenw bɛ min ɲini a ka kɛ o sira ye n'a ma ko ye bɛɛ nka ka tila ka na ten Moro k'a dɔn an ka gouvernement ko kɔni o ti ɲɛ o de ti kɛ bilen ala k'an kunna ja den de nakun tɛ lajara ale ka fasiri la ka fasiri ni y'a bila Yusu ne bɛ i k'a dɔn fasiri ta ko min ma ko Mali émergent fasiri sɛbɛn min ye Mali émergent ye o kumana bɛ ye k'a fɔ ko colonel Asimu Goïta k'a taara Zole da Kucala a kɛra giringajɔ ni o ye a kɛra giringajɔ ye dɛ k'a kunbɛnna kunbɛn ko la kunbɛn belebeleba ma min bɛ fasiri tarikiw la a bɛ i k'a dɔn Mali a ka kunna wolo o ko fɔ fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye o colonel Asimu Goïta ale kɔni taara Zole da Kucala k'a sogo doni ka taa bɔ ye président de la transition do Furancɛ fanga ma ɲɛmaa ye ale son excellence Asimu Goïta hali n'a ma ni Macroni a bɛ fɔ fɛn min ye k'a dɔn nin sanga ye ale kɔni ye wele bila a ma n'o ye k'a dɔn cikɛlaw ye a taara u ka wele jaabi o kumana a taara u ka wele jaabi ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye marisikalo ye tile 19 2022 san na Kucala a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ kɔɔri ka ɲɛnajɛba ye o kumana ko munumunu salo min filɛ nin ye jamana dogodogo ɲɛw la i b'a ye k'a fɔ ko a kun ye ka taa i k'a dɔn k'a fɔ bonyamasegi kɛ fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ Mali a ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ diɲɛ bankun kan n'o ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye kɔɔri ko o koɲa natira la min ye k'a dɔn tɔni 170 ani 60 o ko o bɛɛ lajɛlen de sɔrɔla campagne kɔnɔ n'o ye 2021 ni 2022 campagne ye o nisɔndiya a n'o bonyamasegi i k'a dɔn cikɛlaw ye wele bila Asimu ma a taara u jaabi kɛrɛfɛsabaganci tɛ fiyewu Yusu Asimu Goïta ko a sera Kucala waati min na i b'a ye sanu jɛma o jaba la o faba n'o ye Orblan ye k'u y'a kunbɛn ko la min tɛ bɔ a kɔnɔ joona koyi ko nin bɛ mun de ko fɔ k'u y'a tanu k'a barikada ko a barika ye Asimu ye dɔ fara kɔɔri sɔngɔ kan ka anw kunna kɔrɔta kɔɔri koloma kɔɔri kisɛma i b'a ye k'a fɔ ko anw yoni ka an wasara n'a ye an b'o barikada kɛ i ye o kumana ko i kun bɛ se k'o de fasirilen ye i k'a dɔn yiri panparaw ani finikɔnɔw kan n'o ye pankartu ni banderɔluw ye u ye i k'a dɔn jamana ɲɛmaa kunbɛn n'o ye a n'a ka fangabulon ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga ko ninnu bisimila cogo la min bɛ mɛn k'a sɔrɔ a ma b'u kɔnɔ koyi wa a na sɛbɛn tariku la fɛn min ye Kucalakaw ye k'u bɔra ka caya u tɛ to kɔ ka kɔrɔ yango jamana ɲɛmaa kuturu natɔ k'u bɔra ka caya k'a kunbɛn ko la ani min ka kan k'a kunbɛn ko la n'o ye jamana ɲɛmaa kunbɛn cogo ye ka bɛn ni sibiri don ye marisikalo tile 19 2022 san in na Yusu ko nin kɛra nisɔndiya ye a kɛra seli ye kɔɔri tɔgɔla seri o kumana ko a jɔlen a ma sigi koyi ka b'a bɔra i k'a dɔn pankuru kɔnɔ ka don a ka i k'a dɔn pick-up kɔnɔ o sanfɛla langolo ni Asimu y'i jɔ a ka foli bila Kucalakaw la fo ka taa se a seyɔrɔ la a ka taa nin marabolo in kɔnɔna la k'a bɛ tali kɛ fɛn min kan u ka sigida ye i k'a dɔn cɛsiri min kɛ an'u ye kunnawolo min di i k'a dɔn an ma k'a bɛ tali kɛ o kan ayiwa ko dɔw olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko nin ye bonyamaseginba ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa fana ma ko sabu ko ale bɛ ka Mali bila sen min kan o ye Mali ka bonya a n'a ka karama ni kunkɔrɔta sen ye Mali ka yɛrɛmasɔrɔ o sen k'a bɛ k'a bila o min kan nin ye o kumana k'u b'a tanu wa u b'a fɔ a ka taa a ka baara fɛ wa k'a bɛ ka wale min kɛ ko a dɔ sɛmɛntiyara ka bɛn ni k'a dɔn k'a fɔ hali kununko ni kunasini kow ye o dɔ bɛ mun fɔ o b'an ka wolomasiri tabaw ka sanayɛlɛn ko fɔ ko kab'u nana a dɔ la wolomasiri tabaw ka sanayɛlɛn k'o sabatira o dogolen tɛ maa la ayiwa ko min ye kɔɔri o bolofara fana ye k'o tilala ka na kunnawoloba sɔrɔ diɲɛsosigi la ka fara o kan min ye k'a dɔn anw ka sanu jɛma ye n'o jabala ye Kucala ye fɛn min ye k'a dɔn ko nin wulikajɔw bɛɛ bɛ mun fɔ a b'a jira k'a fɔ ko Asimu n'a ka gouvernement bɛ i k'a dɔn giringajɔ ni ŋaɲaki min na k'a bɛɛ lajɛlen kun de ye i k'a dɔn ɲɛtaa ka sabati wa jamana in bɛ se k'a ka kunkɔrɔta sɔrɔ cogo min ni k'a kun bɔ i k'a dɔn ji jukɔrɔ ten sa ko a ye i k'a dɔn dɛmɛ min kɛ n'o ye subvention ye k'o kɛ i k'a dɔn cikɛlaw ye ko o ye dɔ fara olu ka i k'a dɔn taabolo kan ka tila ka kɔɔri sɔngɔ yɛlɛ k'a koloma k'a bɔ i k'a dɔn 50 la ka taa bila 50 ani dɔrɔmɛ 6 la k'o fana kɛra tare ye olu bolo ko Asimu y'o min kɛ ko o de wolola i k'a dɔn ko anw ka ɲɛmaaya sɔrɔ la kɔɔri ko la min ye Dawuda Bakari Kɔnɛ ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a bɔ i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ n'o ye Mali émergent ye Moro Mali émergent ni y'ale bila hali bi an bɛ sɛbɛn ta indicateur de renouveau Moro nin ye bala wulilen min ye M5 RP maaw olu ni ɲɔgɔn ye Moro M5 RP k'a kɛra fan fila ye dɛ jamana in tɔn si tɛ si sɔrɔ n'a ma ci ka yɛrɛ kɛ mais nata ni jɔyɔrɔ ko de don
jamana ko kɔni tɛ jamana ko tɛ jamana ko kɔni tɛ ci ka yɛrɛ kɛ jamana ko tɛ n'o de do bɛɛ bɛ kan kelen fɔ abana n'o tɛ ala kosɔn M5 yɛrɛ kun cira a mɛnna M5 yɛrɛ ni so kelen ka kolo gɛlɛya kun tɛ awɔ commission stratégique n'o kun tɛ fiyewu dɔw donna ka bɔ ka tila ka don ka bɔ dɔw yɛrɛ taara u mɛri ka jateminɛ kɛ a jalen olu nana nin bɛɛ kɛra M5 ko la yan dɔw ka mission banna olu taara u lafiya dɔw bɛ mission na hali bi nin bɛɛ bɛ M5 ko la Moro nin bɛɛ lajɛlen bɛ M5 ko la an kɔnɔ Moro nka M5 ko kabini n y'o f'i ɲɛna kabini CNT in bɛ sigi u ye maa dɔw ta an y'a jira k'a fɔ n ko u ko kɔlɔsi maa ɲuman caman bɛ CNT kɔnɔ nka u ka musonin dɔ bɛ yen ko min y'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ Musa ka kati cɛkɔrɔbaw bɛɛ nin ta ayi dɛ o ma ɲi muso la dɛ a y'o k'anw na dɛ cɛkɔrɔba neni an bɛɛ bɔrɔ dɔn ale ma Mangala ka dɔnkili mɛn yan ko cɛkɔrɔba dɔgɔya ma ɲi ni min ta dɔgɔya n bo ale kɔni tɛ maa si ta dɔgɔya ko mais ni min y'a ta dɔgɔya k'a bɛ ko dɔ kɛ a bɛ ko dɔ kɛ Mangala da de y'a fɔ awɔ bon cɛkɔrɔba dɔgɔya ma ɲi dɛ a ma ɲi ni ma farati a ma ɲi dɛ i b'i yɛlɛ k'i jɔ kangaji kan i tɛ jigin dɛ Moro Fofana muso dɔ don Moro ko ale ko debu sirira pari i b'i ka debu sirira pari la k'i ka ji tigɛra i tɛ foraji se debu ka ji man ka tigɛ awɔ ni debulen don ni ji ma debu a b'o la a bɛ CNT la a bɛna ta a ye kuma dɔ fɔ a y'an ka kalifa tɔɔrɔ dɛ ko dɔgɔtɔrɔ Musa hali n'o y'a sɔrɔ Fatumata Sire fa de y'o o tun bɛ baara min na bɛɛ b'o dɔn bɛɛ b'o dɔn o ka baara kelen de n'i y'o de fɔ nin don k'o fɔ cɛkɔrɔba ma mais a b'a fɔ tuma min n'i y'a yɛrɛ ɲɛ ne bɛ sɔn k'a fɔ ko ni i falen tɛ dulɔ la ou bien cocaïne t'i kɔnɔ a t'a dɔn i tɛ nin fɔ a t'a dɔn kuma dɔnbaliya don n'i ti kuma dɔn kuma b'i dun koyi kana jigin bɛɛ la bɛɛ ti kuma dɔn koyi an bɛ girin kuma kan nka bɛɛ t'a dɔn dɛ nin ta tɛ kuma dɔnbaliya ye ayiwa baasi tɛ nin ta tɛ kuma dɔnbaliya n'o tɛ ni maa bɛ kuma dɔn i tɛ nin fɔ nin da ye n ti maa bonya de o fana bɛ se a ti maa bonya hali y'a ɲɛ i b'a dɔn ko a ti maa bonya awa n'i y'a ɲɛ a bɛndara ma ne t'u dɔn ninnu dɔw don ni CNT kɔnɔ maa ɲɛnama caman bɛ CNT kɔnɔ mais a bɛ don tuma min e kelen ni ne Moro y'a fɔ yan na u kana maaw ta ten an y'a kuma fɔ yan n'o tɛ i burannakaw don n'i kɔni y'i ka ŋɛɲɛ ɲimi olu kama u ma ɲuman kɛ u ma ɲuman de kɛ n'o tɛ e t'i ŋɛɲɛ ɲimi Fofana kama n'i yɛrɛ a ye a fɛn min a yelen yɛrɛ ti maa fa o e bɛ tila k'i dafa anw na ta an ka taa Moro min ye aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la sibiri don Marcelo tile 19 maison de la presse la min ye maa dɔw kɔni bɛ olu ye lajɛ kɛ u ni kunnafonidilaw olu kumana minnu bɛ Moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'olu kɔni u kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye aw k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga min ye aw k'a dɔn maa minnu bɛ n'u ka dɛmɛ bɛ las'a ma parti 16 Moro ani jɛkulu dɔw Moro olu kɔni wuli ka jɔ kɛ min ye a ɲɛmaa bɛ maa min bolo Moro Madame Tamura Madame Aska Fare Wolometu Tamura ali min ye aw k'a dɔn ni jɛkulu ye olu kɔni y'a jira ko min ye aw k'a dɔn maa si t'a ɲini ka bala don ko la Mali min y'an ka faamaw olu kɔni ye aw k'a dɔn olu ka wulikajɔ bɛ ka bonya minɛnkuraw bɛ ka d'u ma Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ bi an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya k'o kɔni bɛ ka segin a ma a kasa bɛ ka don an nun na dɛ walahi yɛrɛwoloya kasa de bɛ ka don maliden nun na sisan n'o bɔra yen Moro aw k'a dɔn refondation min fɔra ka ɲɛkura aw k'a dɔn ani bamayɛlɛmaw i ka taa ɲuman sira kan min ye aw k'a dɔn fɛn minnu bɛ ni tɔ ka jɔw bɛ Moro aw k'a dɔn k'olu bari walasa réforme o bɛ se ka kɛ cogo min na Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye an ka maa ɲɛmaaw ye Moro olu kɛn bɛ ka fɛn min kɛ k'u na jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min kelen n'o bɛ se ka kalafili k'a jalatigɛ n'o bɛ se ka kalafili jalatigɛ Moro aw k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen ye ɲɛtaa ye Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen o kumana fɛn min o ye awa min ye anw ka kiri o bɛ don kuraya la cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen taabolo bɛ se ka yɛlɛma adamadenya sira la cogo min ni ka taasira kura don jamana in kɔrɔ nka Moro n'o ye AFP Mali ye nka jɛkulu dɔw bɛ yen min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Moro aw k'a dɔn o AR Mali olu kɔni bɛ aw maa ɲɛmaa minnu bɛ yen bi olu bɛ u ka taabolo olu sɔnnen don o ye
Ngambro jakulu do be olu kwani awikado nyerala olu kwani ngoko awaminye chugala kugala mega aleka tabolo bi olu majena bi majena siri muro ikado nyerala ka kembe ka transition awikado minyu ko ka reka ngamodaro muro awikado nye aka akeme ka awaminye ka kota ka ke fangele makwe ani mamunu ndo muro awkado kalu no olu de be barala o miye ni jakulu mawye olu ko ni ajira ka fo olu ti jano chugo jila awkado olu nu mabo okay muro AR Mali miye awkado murbo kajoge ani murbo kone olu ko ni ajira ka fo awaminye nyerala ko farafara koni awo koni kodo nyogoma obe M5 RP kono ko ska ka bomba bele jelela wa mi ukanga wulika jodeke ka fereke ka faranywanga wa mamunu mbe nolu kemme ka fo ku majeni sugal ko gra meka ka tabolo ibolo kurude Jagumar Shizogo kabi wati jale bola ale rega fere to indiga ere soro fola ale koni aga le ko ka M5 la wati dola kele mara musika tuso fila Moribo Siribe saba Konimba Siribe nane Mamad Ali Bakili duru Alu Samake woro abana oludro malde dayo ya ayi angata ni malde danto yedo anga yamla angata je duru ay ni bi fe ka don ma do le bi boka den ko ma hakli ka jigila ay hakli ka jigila gwanta fana doyo fana doyo tu t'opposes pour que ay t'opposer rete ti papa d'abord pour quoi me c'est pendant que TV nous ni do yo fe on bi yo anya famion note ala kamuna ja do re fora kabi olu re bismillah jien ngono ku muni mashika kunira ma kele nga oni bebi je manga bi ci nga ote je nyonya bali abara manga bi ci otatu ale re ka nyesoro abana ongani nyesoro lafana dabi global ni sigi abana ode mafamu an fe ko sebe yego dumbia wasulunga ni ale ka fatire anya bo ni ga ser kono wasulu ko ala ka balo anye amina rabbi anti tasu kula uka angata ay nyama ala ka nguna ja ala ka sawju wana ma moro anga do kuna foni ngono ambe doge fari sabu ansigi kunyo ye yusu ikado ka fo ko wati ko agele ale do jatike wala ke bati la mo bulo bide be wati kulumba kono bi ikado anga bangunga ya ka damne ka be marsa kalo kile kono ndo fama olube ka shuruli minge jatike wala tigila mo nu jabalauka aku ye chama bla shula ka chama mine ko do berela ka kala ka bulo fe olu bulo na mino chama fana mine o fama be furanina ka furaninge fo ka wasa femiye igre sangare alini fasiri bi le malien konnala ko chef d'état major des armées no yulu masi tabaw ka nyama ya so doye anuka kuna foni cerin sira o nyama ya so kulu billa tilila wati bela jilina ka jamana de kuna foni fama aka chesre ni wuli ka jo anuka sana elen tabulula no ikado ka kuna foni cerin sira nyama ya so o edirpae femiye luka communiquer de karaka beni marskalo kleta ani duru temeneye ba fulani mu wani fula saina yusu ko fama be ka bara nyuma munu nge keneka ani kele ikado o keneka haka jami mbedo maliko o kadara konnala ko plan ikado maliko o mi no be operation kele tiki ko fo o yella silike ka nyeshi uluka ikado ko tabulu o nyesromba mi mbi jate wala ke ba tikila maw kele liko kuma o bela jide mada keneka Wai ka fo ka ngawlo masiri tabaw ku ye jatiga wala ka chama keba chama bla shula kaba ku ka wuli ka joni biche ka chama minani ko do berela anu bulula minon chama o fana minana ka ta ka bi marsikalo kile konondo nu ye wuli ka jo damne ka shuru ni yoro ko fole nunga ko e ka do jatiga wala ka chama keba chama ko lu ko ne mama go banawo yi ka do dangarulla ka ta ka sigi tabdeta major des armées ka ya jira fana ka fo ko fama ba ka barala naka nyini ni kanunu jabalo nyini ku dawalo ku dugoro na dugo nyew ka bela jele sokono minenge kenema mineye o kuma jate wala ke wati la mako wati korone ndu dala bi agelere du bulo bi foga fo atuti e wiyene nyo ata ka on segere ga teme kuyi wa plan maliko mi infleni na be do operation keletigi hukumu konnala ibai ka fo kwa ngawulu masiri tabaw
muluka nyema do yajira ko kabi marsikalo kile konon don fo bi sana yele ani kuna wolo dro de yanga wolo masiri tabaw taye wa ku be bara minna ku ka fo ku tanu ku barikada jatige wala ke ba tigila maw ni nyina mini fura feri law a ku ni be digeni dala bide ka sabu ge fama ka wulika joyi marsikalo kile tani sabate mene uye wulika jodo ke panguru ani du mamao ku tega de nyoma ninga kele ka buluda ka beni ka do menaka o ko tabulo ye jatige wala ke ba tigila maw kuna na shuru menaka ka ka do take ka do mala jabaye ka civili ko libone unina anga ulo masi tabaw yo kuma me wati mi uye ka pangurunta ka kele kene sigere ninga tampo ko kono kele do jatige wala ke ba tigila mawla utumbe ka nga maw brebere machugo mina ka bi pangurundo la kele la uya use atama ndiga ni kulaba okumana uyuka soro ku bundeza menye menaka konnai andra bukan anika do inshanan inshinana ko katasi ikado harodima anika do info karaten anika do araban katabla tambakor ani tamalet ko ikado jade wale ke wati la ma umala fiani ron nun shila kui wakuka masata de chaira ali damadon ola komunike ya jira ka fuko kene kai operation maliko ko adola ko abeka ke mingama abeko obara fana buluda aywa min ye jabali kon nay ko jatiga wala ke ba tigela makele uyo bla shulaye kai ka do marama fen ko lu fana mine ko ka tase angere boro ulu chama ma ani kana sigana ma woro uyo lu tige ku kuye ni ngata nulu ye ku dikiri tigela mauma o kuma ko ulu ye sege sege lu ke kata soro kuma na usenti kula ulu yo lu kana bla o kofe o min ye ka do fama kan chesiri ni wuli ka joye ko mate me boni fana na ku ku tara boni o kuma na uyen no bo kula yin fana ka sabu ke munye ko kuma na ku ye bingani gela nunu uye mbogo do la o mbogo do ne ulasa abe fo mi mako tir de mortier o de bingani ngala bo dabulu la o tir de mortier mi ngara yusuku ma ikado ka se kumbe jogo soro ola ku o mana ko munun ku kembe ka boni dabre brema uye mbogo do lu fana na fama akara sababu ye ulu o mawye lafia soro ku ye ikado nyini nu fana buluda o nyini ku ye jumenye ka konga shede fa shekli kono nu bora nu jabala mi ga bo dawolo ko fama bo girina wati mina minye kumogolo mi be no serma o foreye ku tara ikado sirada anga fama nye ka ikado bingani ka ulubla janko no nana o konala fama ikado ka fo utegeteli arani bingani ngela utai jatige wale ke ba tigela ma otani flow yo bla shula ka pick up flamine ani ikado mitraillette fla mi ni ikado ka fo ko 12-7 ani 3 03 PKM ani ikado minye pisro mitraillette tanye uye ni mbela jile mine ani kisede chama ni bulla mine wero o kuma minye siga so marabolo kono nae fama ka munu salo sira ye mvana ma o kuma ku ye terroriste u jatige wale ke ba ta ma fana bla shula ye o kera tanjo do sigida konnala fe minye moto uyo mine ula ani bulula mine woro no ekeleke mine unye ko fama gani wulika jo ka be ka ye anobi ka ye naraka utise ka ngalo ndigi ya ko sabu ku yetemenze na minge operation keletiki bara minge kama dogo nara uka patrouille mingera ibai ka foko abefo mi mako reconnaissance offensive ku yo bara mi mbuluda ibai ka fo maskalo kleta anikile gumbu o konnala no ben nara marabolo fe yusuku tarabo jati wala ke wa tigla ma flaka yulu fana blashula kaklaka ikado marama fe umine anin niga jurusira no telefonu yi yulu fana chama soro ni manu numbulu yeni mbela jile salo katana ye igrek sangare aleka no blaswe ni nye anyabo le malien kono yusuka bidon boledu ni miringa kalfabe toro donum se kawnye ni konana kibikla ka blana kibe blana et puis ambe armement sa abo banko di awo kambe kele kono malien din dobnu sigi ko français ma foike ko États-Unis ma ko européen ma foike odu ma foike o ma foike sabu lu nyete fuila awo lu nyete fuila unugo bajuko awo on nyeba faso de la on nyeba ko ambo naw de la abana ani anko munu mina fo anko on nyeba olu de la kasura make alaka barka do oni mami mbe inugo bajudron nofe ikakini to bikadu abana ikanto andamana wallahi wani ya soro chugo mina on ngasira sitofe o yini ala che ngajamana ina deun to damala abana to namana belebele ba on bo feni sanu waride wallahi angata muro alaka nguna ja alaka sawjuma nama alaka je
ni alternance amba leta min nyere la losement sociaux ko affaire min gera no bi talike malikura kono muro awkado ko segasegali min awkado anga ma nyama munu be bi ku ka anga segasegali dike muro na fura malikura na me ka andi ko shinai muro ni wale akera ikado min nyere la ka kalaja aka anga segasege allo asro ukado degere min be ni awkado yo bo kama nunu awkado ko wuli ka boy kama kurobla unola ko ta segasegali balide min segasegali de kanga ke mamunu awkado nolu yeni wale ajugo ke wala sama ware munu be ko misalita nunu nyangini min be takanu ko sebe ko de jamana jotugo ni masu bo nyana matisri nye wani ma yere dugu masa wolo wal dugu masa tesri abana abiti moro mi awkado president Assimi Goita alani awkado ay wulika joke mi ka degere mimbe no ni ma ko volo sigi munu e logement sociaux ninga digo jugo yake ikado ni bokara kalama moro ni réseaux sociaux ya fo fora fa bele jele fe awkado malikona moro o mingera sa ni Assimi Goita ale ko ni ajira ka fo mi awkado jekulu mimbe kwa kachika bwe ka jekuru kura awkado ko osigi zenga muro awkado fatriba yuzu tigo ale ko ni ajira ka fa ko nyena wo nga benata nango malikura awkado di logement social nundira tuko mira muro awkado adiko chejugara wa madini sharia ko nai muro akera awkado temalikura de akera clientelisme ikado ni nga mai mado ere to ko yira la muro olu ere mawule anofe odo ya damne kabisa sabasa nani olu mayala wo ya soro fana o min ye ka do sebe nogolu mbina ulu fana garsike ulu fana no ulu garsike ni ko ide ulu fana na jeno yetunwa mun tay jele do sa jolibi u garisi pisi ububulo cotisation sarale do min ye logement sociaux erebe u ka wari taka baraka la ka bla no lai ona tabe ko ulu bulo bina buala ka sabu ko so nogole tigila ma u ka furani mina se uluma obe ke gashi ne ba ko ka pesefesere na mamunu ya barajugo ke obe ke gashi moro ulu de kanga nyangi awo no te ubi biso eso soro lauka abana gele ka fili mana ni balma obe ke eso soro glaga na fuko minene la amaloga bone tiku horon jamana de moro tiku horon jamana mamunu yeni wale ajugo ke moro awkado ulu de kanga nyangi ko de malikurai moro ikado malikura kana ke awkado negani mbaye moro awkado akana ke minye wati dola ina fo chedo ya fo mado ya fo jamana ngono ko awkado ale kununa moro ikado akununi nga benata awkado amma foyi ni bonote amma foyi ni torote ma awkado minye malukura min vora minye Assimi Goita ale ni shogal kokola mega ikado jamana de unyebe olude la anya bolude la de anya bo olu atonu jamambi aywa moro doso ta suzuru ko blaga ba burana lawo ye mi vo mado be ikado awami nye nyerla olu ya soro nyeka olu ta anulera moro abikado mado be olu ya soro go jugala moro olu ta ka anule na mamunu ya soro nyeka moro olu fana ta ka anule ko malikura ko min forata moro ko malikura ko tablo ko manga keni Opan mi awkado shogal kokola mega kata fara Assimi Goita ka moro ka laje mamunu yeni wale ajugo ke mamunu ndo na ni sira jugo fe moro awkado nabe lagosi se olu yereba kan lagosi se awkado anga tabolo kura no malikura moro awkado mamunu yo ke ku amanga tota nyangini baleo ukanga wele ku kiri katla ku kiti ngonyangili balia de malikoro tien ambulu abana malikoro ko nfle ni ale dale me yenve ante fe ka family abana nga numa ko nga kura indili do korole miso nga falende na du valena abitike tunde adreba afo yusu go na makoloji ka ke wale korola de odunti bende ati bende no turaka ke atinya de abana kabikili yusu go dale ka fasire anyabo alternance kono alternance ni ale bla yusu ikado ne be arc-en-ciel ta ni arc-en-ciel ta ni ye ka do kabako doye fe mi tientaba e dendani e kalo wolonbla dendani uyafa yasa akana tiere soro mun tiye ko kuma de kera bena lache ubunu togo do mawdafu ya me tienga tiena de a tiena de mi re ya ni a tienu ne re be tiena do
ala denyeni amami amabo kalo wolonfla di jigitiga ko doro de beke jinye kono o ko ala ka onto yi apena la che o la mana funu dura singa shu afedo ka anna abala angana la dimini ko abayne mbo mali don jurumun to jaka kele sufla masala fogate ngara mallane aya ninti mali de mali enti sonoma mara ni mali ma sino farafina ala segane nune farafina ala dunu bata de ko wa mali ala ni ala de site kelini wa mali la tige ni jela tige fona kelini ko fina fona ha mali kurana na no tabulu abara no te mali ala dunu bata do de ne ka bagay masake kan tele mani bangu ala ya fama ala de no wala ala de no e fona ba ko ne jera ala de be ala sir charge te fu kasura yere be ka kodo nyina bo nyeka yusu sanwolo kalo wolomla de ko kanga ke tianta bae o kuma nikena karabara ala musa do maskalo kleta fatmata tungara ale de to be dala ko aye ika do lasana wage ni dendani ye kalo wolomla dendani kata afli kolo kono ka nikena karaba ndesani fatmata de ninge Allahu akbar tungara ko ni fatmata tungara ayini barenge wati mina ibai kafo yusu ko femi de bae no ye aminata soye amma boni galama fo afole ko adde ko o kuma na minyi ka do ningo ko bara ko ningara kaba minye barenge no ye fatmata tungara ye atari da kaso iko ko make kaso ko foga nejinge na minyi ka do kafo shu chamanje re konnala femi alla kununa ka sabuke demba no ye ka do aminata soye ale fora de ko minge atara fatmata nyininga ka mau nyininga abukata daw gosi ka nyininga luke o be mi mana nyininga wo ko ne madeye fatmata re kungorota ka ke ina fo ko make ko kuma na ko e mane de wa ko ne maye ka kla ki kunda no laga temena ga suno koy abana minye kuna foni sebe doye ikado ko Seneweb ntina ga Senegal kuna foni cherinsira iwa Seneweb ale ikado kuna foni barakela do de ni fasiri bi yusu ko minye ikado Fatmata Tungara ikado de tunune duguseje afarala mato ka ubuga de nyini buguda bela jele kono buguda mindo ikado ka foko nyemenika ale be ikado ani kudugu ale be yende fe yusu kuma na ku tora zole dala kaso kata boy ikado lasana wage afureka kolongolo kono de kone nita lable Fatmata ire ka ishuru kashika ikoro ka kashifa bi sanyi jigi fa bi sigi ina fo de fure yele o yale jigi tige ka teme bela jireka yusu ibai ka fo atoro kashiba mugula mauna nasiga Allah o siga na ya to ka do finindigo ya mine ninga ta na ka nyingali busamzengo Allah o busamzengo ne go Allah zandra mameri maufesa ibai ka fo ko minyi ka do Fatmata ayi dafata gele ya kunvoloke uya kuro ka kuro nyingali busamzengo na la wati mi araba temene Fatmata ayi jongo alafo akoko minyi ka do alekoni de de ntaka aflikolo kono kui kunga kale ya keni ka do de o basina musuka haklina de ko de ale blanina demba sina musu oye Aminata so sina musu isake mais olubo ko passe tiembe do pai mafleni yusu ko demba sina muso ko de ale blani bara ina Fatmata Tungara ayini fo wati mina ayeto to fo damne ka to fo damne o tumana minyi ka do dendani ye no ye ka do lasana fatu wage o kuma yusu kibai ka fo ko amomuso ko fana simbala no ye ache o bai Aminata buramso ko cheba o sembala no edere mo msoe ko sembe fali ikado ajamvala minyi kado ko siratrawere aiwa ko de o de ba don fe mi kado ka fo dinye o kuma na ko kado ka fo Fatmata bituka maraso o kuma na abtuka mineni minge o yi kado Fatmata uyo bulo do kola Seneweb ka fola ukoko minyi kado kuna foni ko acharina wati mina ni kuna foni bora ka be ka jira ka fo ko kuma na ko juma do temene maskalo kleta ani sheki procureur mi be kudugu ale wele blani manu no ma ikado chenike jekulu do ja o kuma na ku ye ikado wale minge ko wale jugudo kadangari dendani na amami amabo ko nikene karaba ani ikado jenyanjugu ya ko bara ke kanyeshi ko tabuluma uyeni manu no kelengile mine ni ko bla udo berela yusu kumana ku ka bara nyeni katigele ya wale dandeme di ani sharia soso bara uye tegatigele olu bulu dara kata doko nye koro ukoko munde na nani ni beye Fatmata ko
ko den ba o sinamuso ko o min y'ale bila nin na ko i k'a dɔn o de ko den dani min filɛ nin ye n'o ye den cɛman ye ale ma cɛman sɔrɔ ko n'u ma fɛɛrɛ kɛ nin na ko nin de bɛna kɛ cɛ tiɲɛtabaa ye o kumana k'u ka fɛɛrɛ ɲini a la joona o fɛɛrɛ o nɔgɔma tun ye jumɛn ye den minɛbaa kɔrɔ min ni den yɛrɛ delilen don o la n'o ye Fatumata Tunkara ye u y'ale de bila o baara la ko nin ko yɛrɛ daminɛna k'a bɛ san 2 bɔ bi ko ye 2019 san Ibrahima Wage ale yɛrɛ de ye den fa ye ale de y'i k'a dɔn k'a fɔ furu kɛ o kumana fɛn min ye Ibrahima Wage ale yɛrɛ ye Sira Tarawele dennin kelen de ye n'o ye i k'a dɔn a ba dennin kelen ye a ba dennin kelen Ibrahima taara Damanda la a taara dɔn a bɛ i k'a dɔn piti se ka kɔmugu bɔ ala ye i k'a dɔn a garisɛgɛ sabati Ibrahima a ye muso 2 ta o muso 2 i b'a ye k'a fɔ u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ u ma se ka dencɛ sɔrɔ dɔw kɔni ye denmuso 2 sɔrɔ a ye n'a ta bɛɛ dɛ fɛn min ye Ibrahima ye a nana nin kɔɲɔ min ta nin ye n'o y'i k'a dɔn Aminata Sɔ ye ala nana Aminata de garisɛgɛ ale ye den naani sɔrɔ o wolola i k'a dɔn k'a fɔ cɛ la fɛn min ye Sira Tarawele ale ni Fatu Wage n'o ye i k'a dɔn Ibrahima yɛrɛ furumuso fɔlɔ ye a n'a furumuso 2nan k'olu de donnen filɛ ko in na tan dɛ sabu denmusonin 2 de bɛ Fatu Wage in yɛrɛ bolo ale ma cɛman sɔrɔ n'a fɔra ko kɔɲɔmuso nana cɛman sɔrɔ o kumana olu ma foyi ye cɛ ka tiɲɛ kɔ ko den bɛna kɛ tiɲɛtabaa ye sabu o de ye cɛnin kelen ye du kɔnɔ Damanda kɔni jara cɛ la a ye wariba sɔrɔ awɔ nafolo kasara ye o kuma Yusu k'u ka fɛɛrɛ kɛ ko ka den in k'a si tunu o de y'a to sa Sira Tarawele n'o ye i k'a dɔn Wage yɛrɛ fa ye ani Fatu Wage n'o ye i k'a dɔn a furumuso fɔlɔ ye u ni i k'a dɔn Fatumata Tunkara u ka sɔrɔ ka don jɛ la tan nɔ ka fɛɛrɛ kɛ i k'a dɔn komi Fatumata ye Lasana marabaa kɔrɔ ye ko Fatumata ka fɛɛrɛ kɛ den in na Fatumata fana ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ kalo 7 den a taara suru kɔlɔnkolon kɔnɔ k'a ni kɛnɛ karaba ka sɔrɔ k'a kɛ ko ma kɛ ka maaw dɛmɛ kasi la i k'a dɔn Bamaɲɛji les larmes de crocodile wallahi Yusu i k'a dɔn o n'a ta bɛ sɔminkɛra la n'a cɔmina a ye ninnu minnu ko fɔ wa k'a muso 3 bɛɛ lajɛlen cɔmina min ye Ibrahima Wage yɛrɛ ba ye n'o ye Sira Tarawele ye ale ni Fatumata Tunkara ka taa se i k'a dɔn Fatu Wage ma ninnu muso 3 bɛɛ lajɛlen minɛna ni ka t'u di kiiritigilamaw ma ayiwa den ba yɛrɛ kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko tɔ ma to o la fiyewu a bɛ kasi cogo min a bɛ kasi ten ko a ma siga ninnu maaw la tile kelen k'a fɔ ko ninnu bɛ ale den juguya la nka kaba kɔni furula i k'a dɔn ko ba ani a denkɛ ma se ka bɛn ni muso in ka furuli la cogo si la a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ yaasa furu in ka sa furu ma sa ala nana cɛ yɛrɛ tiɲɛtabaa b'o la o ma bɛn Sira Tarawele ma n'o ye i k'a dɔn Ibrahima Wage yɛrɛ fa ye ba ye denba jugu wallahi mamuso jugu wallahi ma kan k'i mɔden fa jango a cɛma i den tiɲɛtabaa i den cɛman kelen min sɔrɔ ala ni ko o ba man d'ale Allahu akbar diɲɛ ko ka ca o kuma Yusu o Ture ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a sama ka bɔ arc-en-ciel kɔnɔ o ka bidon bɔli don ala k'an kisi ala ya rabbi moro cɛ sitanɛ maɲi sibiri don ani musokisɛtɔ mɔgɔw an jouera i k'a dɔn u ka présidente n'o ye Tata Jawara Madame Kone moro ka taa fara i k'a dɔn musokisɛtɔ maaw bɛɛ lajɛlen kan an'u ka entraîneur Aziz bɛɛ lajɛlen m'u ɲininka an ye match an y'a kɛ an ye kelen n'u ma an y'a égaliser an y'u tɛntɛn ayi bon an y'a fɔ n ko an k'a kɛ 4-4 ye aw ka kelen don ça fait k'a kɛ 5 ye walasa a kana décourager siɲɛ wɛrɛ k'a ɲini an fɛ hinɛ bɛ deli la musokisɛw lamaloli man d'anw ye man d'anw ye musokolon kɔni kumana k'u ye an kun malo yɛrɛ a banna musokisɛ lamaloyali man di anw ye a banna o de y'a to Aziz solila ka don ne kan ko ne ka a lajɛ ko kɔsi 2 ni ɲɔgɔn cɛ k'ale Aziz Boudère Bala de Alizeri ndolacila kɔrɔ dɔ k'o de y'a to musokisɛw ye danaya d'ale kan k'ale k'u ka degeli karamɔgɔ ye ne ko e bɛ Isu dɔn wa n ko Isu tun bɛ wele de ko Edson Arantel Dona Sumento le volcan pele voilà ko ne ka ɲininkali kɛ ko in kun cɛla cogo min k'a bɛ entraîneur ka performance de ko fɔ non an y'a lajɛ nin cogo de don an y'a tu ka don mais j'ai faamu maintenant an sera de match na tile fiyɛ na a yɛrɛ ko ngalfitiri jɔ ka ballon d'u ma a di ballon di Tata yɛrɛ de bɛɛ ka bɔ yen o k'a don nɔrɔ bɛɛ ka bɔ yen hali gardien yɛrɛ tun tɛ jɔ kɔnɔ Tata fana y'o manifester aw boli ka t'i pan ka i jɔ dara ɲɛkɔrɔ dara fana o nukɔrɔla kɛlɛ ko dɔrɔmɛ 1 di kɛ ala ni se joie fɛ c'est la joie au village an y'a faamu mais ale bɛ min na retour b'a la dɛ voilà f'u ka sigi n'o ye bon Mori an fa Mori Jawara a y'a denmuso dɔ sɔrɔ fana ko ne k'a f'i ɲɛna ko ni ma fara olu ka cɛkɔrɔba la Sanakɔrɔba Mori Jawara la ko
Mimi la kuba sama kabinyi. Mais c'est mon ami, ulu bize ka donner ni mori chetria la. Mori c'est mon ami de longue date. Ka jawara diko. Abana. Ukana donner ni mori chetria, tu ka koyi de. Una nu yere soro ngo njema. Abana. Awu nga jete bi koyi. Mais ebo. Ni bazwana ba kumya kumbasi. Ni koni kumare kumbia ba awu nga teriya nyevi. Ni tara buare kumbia bi. Alaka hina numbela jele na mu kungorota njugumaye. Utumene ni mori ka teriya mana buyi. Biko teo. Ndi mizano ngoku buno nyenyi ni bi onye soro mandi de. Aiwa. Afu. Alaka kuna ja. Afuye. Boro alaka sajuma na. Ambe folila se ya dumbia. Amba foka wali nyumando. Karangela agence immobilière. Karangela. Ambe awaya dumbia. Amba fofo jilibugu tumanzana. Apedeja le ka bashikina kete jangna kete. Akrasi aluja kanu bela jile fo tante awajara nyamu ture manam pare tante asu. Anga nufu. Na yulu bela jile fo faso kono faso ko ka fefe be kan flefe be kan lame ambe bela jile fo ka be barkada ka kambeda wati sebe koro kuruna ko na ambe kambeda ni alaka je sini eni lamsa ono nyon soro kuna funu wero kene kan suya kolati baranya na merci beaucoup akambe inshallah.